Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme Tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme Tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila fala kachideme Nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ملمو أمجك على تنك على بركة أم بسالي دم فولا سوحر مكانوي على كراي أنا سمغو أني محمد تغروك وفقتا جودون سي على كنن أو بلا جلين فرا أو جمكولو سنو kan bi wajulu kene kono ambe kayba jabati jamiyatul ansar din ka bulu farabba min be kaykaw feino kera ka faranyon kan ka wajulu kene basigi ka be rajab kalut lim gani wolon vla suma o min be alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alaka sanayela suma o min kera ka be avril kalut le flama samba fla ani tani kononto hijra kalo o samba kelen kemenani ani binani nani kenen konnana kayima ba chaman kumbino mun bora fambe fe kana kan wele kan jabi kenen konnana barakun folo folikani wala nyumandon ka taga nyesi jamiyatul sardima o min kera anga je ka nyima dawfu alhamdulillah am ala fuka ala barakada ala muye birane awla ame o ala fo ni ka barakada o ko fe namura e amen na ba bela jele fo ciari muso demesen mo koro anyu mon na yarabi ala ga segni beñu moy mumena fo fa mo jogu ma yarabi ala ka di ambema abaraji ala ka di ama namura e ame do ke groupe sanale mo go ye a ciakling la na muso bela jele ani mo go mu de ni barena samosa nene jekulu domo sulo ulude mogoye munye domo su flana nyene maya le kadri su ko falana ulde ga groupe ye munye jorne sunye depuis kunu fabbi ambu fo ne ku bargada ka do ko ye manjang arabi ala ku ciya ala kanu dese anna fulu ba yoro ala kam lere sega nola ala bi arabi ala kanu wasa nambora e amedo ke jemetu ansardine a ci ana muso a demesani makoro ani anga association munu me ani mununte amu bera jelen fo ka damna wa nyem wala ani fo am se ko mo amu bera jelen fo ya rabbi ala kanu wasa ame ala fo ka ala barkada ka jamaat be fo ka salame jamaat bela jelen fo mo ma sera no mumina to so kini tawaro to so aman karam go fo no shedi sherif usman madani haidara si jani kenan laba munyma ala ka dama ala ka ba me abulu ala ka basta me ka karam go nyana je si jani kenan lafiya ala ka dama ala ka anga jamana in lafiya mali be bolo mun ga yarabi ala ka bo bolo ka amma go be mali ka sege adafa korola yarabi ala ko ke ala ka anga jamana in lafiya sana yala mo mun no organiser ambe do okuye si jani kenan laba mo nyuma be ala bolo ala ka duma jakulu do re jelembe kanita am sardin kono nolu mo kelembe ku chesri sa wo sa weni sana yala ta mbala deli ala ka si jani kenan laba mo nyuma duma ala ka na nu desa koro nyini fe nyuma ala ka danuma si jani kenan laba mo nyuma ala ka dambela jelema ala ka garjiga nyuma ndama ala ka ni na ucha ala nyina ntairana tukome ala ka samre tairana auzu billahi minash shaitani razim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ali muhammad wa sallim ambe na baga bela jalen fo no to kanu jamuye ambe ala fo ka barkada ala mi bi sun nyana maya yira auna saro anya nyini ala fe ko ala ka bita yire samre tairana ala sona ka nyina tairana amba fo ala nyana ko ala ka samre fana yira ana ni kene kele ni ka amba fo kala ni ke ambe na baga bela jalen fo amba fo mogo ya senta ka sen kene ka ala ka bela jalen sara awa mogo kera sababu fana ye kan kene ni nyana maya san ala ku besara ala ku jidi ala ka barka do bolola warula abora nafolo la ala ka barka do abela ala kan be sawama sallallahu rasulullah jamam be ame jama bela jelen fu salayelen tokora mogo se isea am be fu ki wole mondo ka fo aw nato fengana aw soro aw tato fengana soro aw nato fengana soro kuma ke gele wala me kuma sura dron kaira ala ga sawra jirana ala ga fura sawra yeboka
ala k'an ka ɲɛnafɛnw d'a ma ala k'an sutura kira bonya rahmatu sallallahu rasulullah billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayidina muhammadan wa ala alihi haqqa qadrihi na muqdarin azim an balima an b'aw fo silamɛya foli la an tilenna hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la an ye nin kɛnɛ in sigi salon an ye dugawu kɛ ko ala ka ɲinan jira an na ala ye ɲinan jira an na an bɛ ala fo ka ala barika da an bɛ dugawu kɛ san wɛrɛ fana ala k'a jira an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen na a ma jira minnu na ala k'an bɛɛ jurumu yafa kɔnɔ an ka karamɔgɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo an b'u bɛɛ fo silamɛya foli la an karamɔgɔ Haidara ala k'a mɛn an ɲafɛ nin bɛɛ y'a ka sababu de ye ala k'a mɛn an ɲafɛ ala k'a don a jugu kalo dibi la ala ka hɛrɛ caman k'a n'aw ye mɔgɔ mɔgɔ n'a ni gɛlɛya bɛ kɛnɛ in kan ala ka gɛlɛyaw bɛɛ ta ka bɔ an kan ala ka hɛrɛ k'a n'aw ye ala ka garisigɛw foni salamu alaikum wa rahmatullah mbada aslamo tanga nyin nan ko fa Allah taala fa ka don ne setana ce setana mo kuna goyar ka saba ke rabu ya bala ka don naji ala ka don nan dungo ce amma sin seti Allah taala do ko barka mai ala me ko dam na ba laba an ba nyina fa kisin tanga ce da fa na son hera maka no Muhammadu Mustafa yi no maka ko Ahmada ce kelmina la ya danga ka sai ka tam dan fa bela jilen kan ala kan to kanu kam ala kan do a hormala o kuma na an b'a fɔ nin kɛnɛ ye kɛnɛ sanuma ye ni an sɔdiyalen fari foninen ba bɛ nin kɛnɛ kan kosɛbɛ an ka cɛba bɔra k'a fɔ cogoya min na n'o ye kalifala ye an ka musokɔrɔba n'o ye Hawa Kuɲakari ye Hawa Kuɲakari min kabiri kunu fo bi a fari ma faga a ma découragé ala taala y'a sɔn bonya ni karama min na o kuma na a y'a yira su in na ka bɔ ka foli kɛ sanayɛlɛn cɛbaw la sabula olu sɔnna ka fara ale ka nin baara in na kabiri tumana min na ale kelen de jɔlen bɛ kosɛbɛ kabiri ko kunfɔlɔ la kabiri tumana min na fana u nana ka na fara ɲɔgɔn kan ale ko k'ale ma jiginna ye denmisɛnnin ninnu na kabiri tumana min na u nana ka n'u yɛrɛbakun ma kalifa la a ma jiginna y'u la kabiri o don fo ka n'a bila bi la ko baara in san 20 de ye ɲinan ye a bɛ kɛ la o kuma na ale b'u fo a b'u barikada a b'u waleɲuman dɔn a ko hali n'ale ko denmisɛnninw bɛ boli k'ale sɛgɛrɛ a mago bɛ fɛn fɛnɛ k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ o kuma na baara in ale kelen tɛ dɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'a ka dɔrɔmɛ bɔra ka fara baara in kan walasa a bɛ se ka ɲɛ cogoya min na walima hakilina ɲuman na a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada kɛrɛnkɛrɛnnenya Ba Kulubali n'a ka jamakulu a k'a b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'ale mun minɛ fila la u fana m'ale minɛ fila la o kuma na a bɛ foli k'u ye bi ka duwawu k'u ye ka barikada k'u ye u ka denbaya tafanw ala k'a d'u ma ala k'u bolo mɛlɛn to ɲɔgɔn bolo nafolo ninnu ala k'a bɔ yɔrɔ barika ala k'a bɔ yɔrɔ jiri yarabi nin kɛnɛ ɲɔgɔn sanuman caman bɛ ala bolo ala taala k'a jira an na an ka jɛ k'a ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ a k'ale nisɔndiyalen bɛ kosɛbɛ bi bi na kɔnɔ ale sigilen don sabula ala taala ye masa ɲuman de ye tumana min na kɛnɛya b'i la se b'i ye cɛsiri ni jija min n'i y'a kɛ diinɛ na n'ala taala nana fanga minɛ ka lafu nati ka mɔgɔkɔrɔbaya nati o ala b'o baraji kelen d'i ma tumana min na i bɛ kɛnɛya la i bɛ baara in kɛ cogoya min na bi kɔnɔ ale sigilen don a tɛ taa yɔrɔ si ɲɛ t'a fɛ a tɛ taa fa si nka a dusukun kɛnɛyalen bɛ baara in na k'a cɛsiri k'a jɔ jɔyɔrɔ kɔrɔ in na n'a ma min fara a kan a tɛna fɛn bɔ a la a kan ka duwawu kɛ ale denmuso fana ye denmuso min n'o jɔlen b'ale k'a dɛmɛ nin baara la kosɛbɛ n'o ye Umu ye a bɛ Faransa n'a cɛ n'a denw olu b'ale kɔkɔrɔ k'ale dɛmɛ nin baara la kosɛbɛ k'an ka jɛ ka duwawu kɛ Umu n'a denw ye nin kɛnɛ sanuma in kan sabula ale bɛ sigilen se t'ale ye nka ale o de b'ale dɛmɛ nin baara in na sanayɛlɛn jamakulu fana nana ka n'i bolo don a la ka jɛ ka baara in ta ɲɔgɔn fɛ ka fara plateau kaw kan walasa baara in bɛ se ka ɲɛ an bɛɛ lajɛlen ye cogoya min na a ka nisɔndiyalen b'o foli kɛ bi nin bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman bɔra joona o ye Ba Madan den Ba Sanga Safinɛ Kunba Safinɛ min n'a bɛ dusukun de ko ka bɔ hasida ni nafiya ni bɛnsɛnkɔniya nɔgɔ la an b'a fo k'a barikada nin kɛnɛ kan kosɛbɛ Fahimul Fahama Samsu Sumusi Baru Nada Solimul Ida Nasru Dini Imadu Dini Aseyidu Serifu Usman Madan Haidara cɛ kelen min n'ala ye kobaw k'a ye koba minnu tɛ se ka lakali k'a ban i bɛ se ka dɔ de fɔ k'a tɔ an b'a barikada k'a waleɲuman dɔn sini daraja ni makaman b'a la ala ka dɔ fara a kan ala k'an ɲɛ meleke to a la ala k'an dogo an jugu la
maire tɔgɔ la ani Kayi bureau communal tɔgɔ la ani conseil bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an ka foli bɛ bɛɛ ye an b'a fɔ ko bɛɛ k'i bisimila ko an bɛ kun Kayi yan an bɛ kɛnɛ min kan laadala kɛnɛ de don subaw dɔ ye an ka jamana kɔnɔ min sigilen bɛ Ansarudine fɛ Kayi ani Mali fan bɛɛ ani diɲɛ fan bɛɛ n b'a dɔn bi ye subaw dɔ ye Ala ka donw na ka sababuya kɛ a ye bonya min kɛ an ka kira ye an b'a dɔn a ye an ka kira sanayɛlɛn ka bɛn bi su ɲɔgɔnna dɔ de ma o la an hakili bɛ an ka jamana in na kosɛbɛ o la an b'a ɲini Ala fɛ ani jama fɛn fɛn bɛ yan karamɔgɔw ani mɔgɔ fɛn fɛn sen bɛ kɛnɛ in kan yan bɛɛ ka dugawu kɛ jamana in ye jamana in mago bɛ dugawu la don bɛɛ nka an bɛ don min na i ko bi jamana in mago bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnnenya la o la an b'a ɲini Ala fɛ dugawu fɛn fɛn bɛna kɛ jamana in ye Ala k'a minɛ jamana in ma cogo min na jamana in bɛ se ka kisi ka jamanadenw bɛɛ kisi Ala k'o k'a la bonya kama Ala k'o kɛ kira kanu kama Ala k'o kɛ kuranɛ barika kama sɔli Ala ka so bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ a Sheikh Alhaji Sayid Jalo ale de ye kɛnɛ ɲɛnamaya ni Alakira sallallahu alaihi wa sallam bonyako minnu kɛra a ye sanayɛlɛ in kɔnɔna na an karamɔgɔ Sayid Jalo ka laseli an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ jamiya fo jamiyatu Ansarudine al-Islamiyya an b'an ka tɔn in fo ka daminɛ bureau international ka na nationaliw la ka na an ka section na section 46 pour le moment o de bɛ an ka jamana in kɔnɔ Kayi ɲɔgɔnna o 46 sous-section o ka ca kojugu comité o kɔni b'i kun jan de jamakulu in hami foyi t'u la silamɛya k'a dɛmɛ ka silamɛya dɛmɛ ni jogo ye k'a dɛmɛ ni yɛrɛ dɔn ye ka silamɛya dɛmɛ i ni diɲɛ bɛɛ ka sigi hali n'a tigi tɛ diinɛ na jamiyatun tad'u ila isbatu ruknu lezi la insaniya dunahu ala wa huwa al-akhlaq jamakulu min don ka mɔgɔw wele ka taa jogo ɲumanya ma ka mɔgɔw wele ka taa pied ma maaya yɛrɛ ti ɲɛ pied min kɔ fiyewu n'o ye jogo ɲumanya ye jamakulu in ka hami ye o ye ka wuli ka jɔ ka kuma Ala ka jɔnw fɛ minnu ka ɲi k'olu tɔ tile minnu jɛngɛnen don k'olu tile minnu man ɲi k'olu ɲɛ o la an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛn Ansɔru ye aw ka baara o tɛ kɔnɔdimi ye bilen o ye ɲɛdimi de ye wa mɔgɔ si sɛgɛn tɛ diɲɛ kɔnɔ fo mɔgɔ min ko a bɛ aw kɔnturuku sabu aw ma mɔgɔ kɔnturuku aw ka baara ɲɛsinna de diinɛ a bɛ dɛmɛ cogo di silamɛya bɛ sinsin cogo di o de ye tɔn in ka baara ye o la an bɛ tɔnden kelen kelenna bɛɛ fo diɲɛ kɔnɔ ka dugawu k'a bɛɛ ye ka ɲini Ala fɛ hali mɔgɔ min kelen b'a ka buguda la Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye an ka kolabɛnnaw an b'u fo an ka vigiliw an b'u fo mɔgɔ mɔgɔ cɛsiri bɛ tɔn in kɔnɔ jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ la an bɛ bɛɛ fo Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye an k'an cɛsiri an ka taa fɛ ko min daminɛna Ala kama o bɛ taa ɲɛ fɛn o fɛn sigira Ala ko kan ayi i fara o kɛbaaw kan walima i ka sira bila nin tɔn in a daminɛna cogo min a b'o de kan o la an bɛ dugawu kɛ yarabi tɔn in Ala k'a kɔlɔsi ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn an karamɔgɔ ye Seyid Sherif Usman Madani Haidara huwa wahidu li asrihi wa zamanihi wa khalifatul mawla al-karim al-akbar bushra lana wal qaumina wal dahrina بوجود كتب الأكتاب الحيدري إن شئت أن تحيا كريما مرشدا فاسلك سبيل شريفنا الحيدر كم من شدائد خادها ببسالة الإله الرب العطاء الكوثر فكأنما يوحى إليه إلهه
فمقاله حق وليس بمنكر لولا ولولا ثم لولا قوله ختم الرسالات بالنبي الأطهر لولا لقلت إلهه أوحى له بالرسالات وبشارات منذر صلى على هادي البشير محمد رب العلا والآل أهل التفكر السيد شريف عثمان مدان حيدر حميد غوكاي سمن كلا دكورنيا دمدو أكو حيدر دي كليني أكواتيلا كليندو أتمنى وعلى دي دالي مساكا كاليفا يبي كاليفا مينغا كاليفا يقبو أكو نسو ديا بعوني بشرى لنا ولقومنا ولدهرنا نسو ديا بعوني على صنع منو نيال لمي كاكاكا كلاندي وان نسو كدي وانغا جماكلو نسو كدي وحالا مجيه واتي مينغونو واتي نسو كدي واتي توي نمويه بوجود كتب الأولياء الحيدري نالا كني تشين سوغانديلي كادي على كجوما دين تغو يهره سرافه دين نداو نياسو هل مين تافو يهره سر نايجا سبني كلاين كوتي ان شئت ان تحيا كريما مرشدا فاسلك سبيل شريفنا الحيدري كوني بي فك بولويا ibonyene ikanale ikunkorotale lebutila kunayija ko ikabalo ni Sharif Usman Madani Haidara kasrai akafamu anaka akla hal ni madudina na kana keslama yeshiu ay min wada o pratique kibi lafiya mo bi lafiya mashima ke mabay mo bi toro soro mo mina akuika don Sharif Usman Madani Haidara kwaye geleya bawde kumbe ka dishi da geleya bawla nala kase ani ala ka deme geleya o geleya nyeshinama ala minye kausara tigi kwaye fanga da Haidara ma ya geleya be mine ka wolo duguma kisigaka nas rabi fam akona ale masira ko ale ba fo ku inafu فكأنما يوحى إليه إلهه قابنا فاك على دبي وايو جي كدام سبني كلا يقول نالي مسران فاك مودفو nga ko sababu ke muyi fa maqaluhu haqqun wa laysa bimunkirin wa idara ka kuma ko de chiye ma bi bana nga itse ka lagushi ibi bana di min foro ma benema nga chiyete kiye galotike ako laula wa laula balaga tiku beni kalama ako no na kunte wa no kunte sum o kofe no kunte jumai ala ko kwai nabi ma yadda tuku ko do weratina laula wa laula summa laula qawluhu kuttima risalati bin nabiy al athhar ala ko kwai kira yadda tuku ni muhammadu ako no kunte ko alaikum bikuma akumi munfiye laula laqultu ilahu aw halahu ko alaikum ba fo ko amma de be ka wayu chama odun di chima ni tikirai nala kachi ko alaikum bo de fo bi risalati wa bisharati lil munzar ba balikelaw no ikiraw ye ko alaikum ba fo nini kunte ko alaye o ka ai asayid Sharif Usman Madani Haidara nye jugu langari ani muru kunje sumuni mitoka ni kuma idefo tuma dawla jugu ya ichi inde nyerefe o Haidara jugu alide ni kuma imbe fo ni mogo mingo ko konoti nyaga dale kuna doni be kono iti jalaki sabu ita yikungolo yi لا يتيش الطير في رأسي محق ولكن لا يطير فوقي هذا كذب konati nyaga dan ngolo la o yitai mashiti jalaki nga konote pani kabakoloche ai halaki kuma sera
don kala do koti ambi dugo kay daray ala ka kolosi aka dembaya ala ku kolosi ayini dine wasa ka dine deme anya nyina ala fa ala ka wasa ka deme ay dara ala ka korota shina nyo fiye shubadu shina ye shuye ala bi hine jona shumi shina ye shuye islamiya yere kono ashunyo ana wereti wa bunye min fana kera ala ye bunye inge che min fana nyo ana ti a bunye fana ye bunye fana nyo na ti o fe unde fara lindo nyo nga shina ni sigira o kena ka ibi dusu kunye ala bi ko do kiye ni ngani yadi doni kala baw famutigi baw ulu kumana shina ka shina bunyefu ka shina volerfu shina bunye minu ngera kono doni kala uchaman kumana ka achama o doni kala were usoro lay ulu ko ku ba ko dogoya sabu ko kuin kwanya bunye kuju kwanye kuin se yoromi kwa masi okmana shina amina kuma yi feminunga ibi hakli sigi ku lame ni ala sona ibina famu do soro ka farika famu koroka amimina o ye mirajidi sana yele na fora sana yele beba do o bunyedi sana yele iboli de yedu koloka kata sanfe abfodema el miraj doni kala bado be imam nawawi ala ka jemba ma ako kitabu kono mi bi wele kitabu rawda ale ko kana isra'u bi makkah laylatu sabi wa 20 min rajab ba'da an-nabuwa bi 10 sinina wa 3 ashhur ale ka kitabu in kono ako sana yele kwa kera makka ko bogola dom mo ko dom sabu hadisa do bu bolo ko aisha ko sana yelen shu ko ala kira matuna le la shiu o sisa ibe nyini ngali ki aisha furulami ibo worodo o de la doni kala uyu sinzi maganga sabu ba do dagele umbi fefe mbi kira bunye ubai sai ko doya ko kira ka sana yelen kira makka ka be rajab kalo amble mina atle muga ani wolonfla ale ka kitabu ina kwa bena kiraya santanama ani kalo saba soru werula olu ko santani kilina do ko santani flana akon be mununu yengono kira ka sana yelen akera kun dawdila layini dawdi bala nafa dawdi bala o kuma na ni olu don ibe ko infam sana yele amake jibrila kana kira no fe direct ala makoyi akumse ka koyi jibrila e danfe ala ya da khabbo ka force be dama ala o dama nga tuma mina ni ala mago jora sana yele na aye jendi jibrila ma katla ka fay ko inti teme eni kira damache nya kanu kira ka tagama inke femina o fein fo fana ka fara fein ga ko ka kabakui abi fode ma el burak don kala dobe e nafsi aleko aka kitabu kono kitabu zahru riyad ako tumamina lama amara allah ta'ala jibril an ya'khudha al burak zahaba ila al janna fawajada 40,000 burakan مكتوبا على جباههم لا إله إلا الله محمد رسول الله على يامر دي جبريل ما كوتا الجنة كنو إني براكو دوكانا مصطفى بيلميكا جمين غادي على بيا كابو بيا كفسا بي أبينا تاما كي فمين غاودي براكوي يا جنة كنو فنتيا nga ode bina ke ka baranke sabu la nyini dobe kuina atara aljine kono ay buraku min soro ya cara kusbe buraku ba binani ani ko kwa ode soro la ilaha illallah muhammad rasulullah
o sɛbɛnma kelen-kelenna bɛɛ kan a nana ka munumunu k'u lajɛ kodɔnnaw ani faamutigiw u ye mun bɔ yan kɔnɔ fɛn o fɛn n'i bɛ ɲɛtaga fɛ ko i k'i yɛrɛ bɛn ka n'i yɛrɛ bonya yɛrɛ bonya bi ala ba jɔn na yɛrɛ bonya bi jɔn kunna koya yɛrɛ bonya bi ala dimi jɔn kɔrɔ a nana ka n'a sɔrɔ buraku minnu bɛ yen minnu ka bon olu bɛ ɲɛfɛ sabu u bɛɛ b'a kalama ko ala kira bɛna salanyɛlɛ kɛ wa a bɛna yɛlɛ buraku dɔ kan minnu fanga ka bon olu de bɛ ɲɛfɛ dɔ bɛ fɔ kɔfɛ o birimɛ fɔ tɔ bɛɛ kɔfɛ Jibrila gɛrɛla o la k'o ɲininka a ko munna e b'i kelen na i ka kelen na dali kun a ko ale y'a ye a sɛbɛnnen bɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah k'o cɛ in kanu kama ale y'i biri ale jɛnna fɛn bɛɛ kɔ o kanu in ale sigin bɛ k'o de kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ Jibrila ko wa e de ka kan ni cɛ in tali ye o buraku in de bɔra fo kɔfɛ ka ɲɛfɛtaw to yen Jibrila n'o de ka taa ka alakira yɛlɛ ka sanayɛlɛ ka kɛ ni o ye o la i y'a dɔn sisan sanayɛlɛ a tɛmɛna sira min kan silamɛya kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ yen tayɔrɔ b'a la o de la ala yɛrɛ ye suran kuturu di k'o sura in tɔgɔ da suratu Isra'i sanayɛlɛ sura ala yɛrɛ de y'o suran di nka o bɛɛ la u ma sɔn dɔw ko a ye sanayɛlɛ kɛ ko nka ko sanayɛlɛ min don ko a sigona de dɔw ko a taara koyi ko nka ko a farikolo de ma taa ko a ni taara nin bɛɛ ye minnu bɛ fɛ ka ala kira dɔgɔya ka valeur jigin o la ala yɛrɛ de ɲininkara ala ye sura min di ala y'o fɔ o sura in o bɛ hakilitigi bɔ dɔnnibaa sɛbɛ-sɛbɛw u y'u ka tɔmɔtaw tɔmɔ o de kɔnɔ qala ta'ala subhana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram illa masjid al aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa sami'un al basir ala ko saniya bɛ ale ala ye saniya bɛ ala ye ala min ye sufɛ taama kɛ n'a ka jɔn ye ka sura taama kɛ subahana arabukan dɔnnaw b'a kalama ale bɛna kuma min na o b'a sɔrɔ o ko in a valeur ka bon o ko in ye ko ba de o de la ale bɛna ala ko saniya bɛ ne yɛrɛ min ye sura taama kɛ ka sufɛ taama kɛ ni n ka jɔnkɛ ye sufɛ ka bɔ hɔrɔma misiri dɔ la ka taa hɔrɔma misiri dɔ la ka bɔ n'ala kira ye Makka ka taa n'a ye Madina a tɔgɔ ye di Beitul Muqaddas ka taa n'a ye Zulzalame misiri min ala ko ale y'a kɛrɛw barikaya a sɛnɛfɛnw bɛ ɲɛ wa nabi ɲuman caman dame allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina wa ma dabo foyi kama k'a ka kabako yira a la dɔnnikɛla sɛbɛw ko yade ko sanayɛlɛn kabakoya bi ban mɔgɔ bɛɛ la mɔgɔ min bɛ ala nɔfɛ ala ko de ko a y'a ka kira sanayɛlɛn linuriyahu min ayatina yasa n ka kabako yira i la o kabako in ala ka kabako e bɛ se k'o ɲɛfɔ cogo di ka s'a dan na dɔnni kɔnɔ dɔnnibaa jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ i bɛ se ka ala ka kabako fɔ ka s'a dan na o dɔnnibaa ti i bɛ dɔ de fɔ a la k'a tɔ to yen o kumana kira ka nin sanayɛlɛ in a dabɔra min kama o de ye k'a sura taama ka taa n'a ye yɔrɔ la yɔrɔ min mɔgɔ tɔw ma se yɔrɔ min ka bonya s'a ma mɔgɔ tɔw ma bonya min sɔrɔ ka jɔyɔrɔ d'a ma jɔyɔrɔ min ɲɔgɔnna ma di danfɛn wɛrɛ ma diinɛ min dira a ma silamɛya diinɛ o diinɛ in ka kɔrɔta di o ma diinɛ tɔw ti min sɔrɔ sanayɛlɛ dabɔra nin de kama o kumana n'i ye kuranɛ aya ta linuriyahu min ayatina k'an ka kabako yira a la o de la dɔnnikɛlaba dɔ bɛ yen ale ye nin kuma in sinsin k'a sabati ale ko di a ko ya khayra man
yammama al'afuna sahatuhu sa'yan wa fawqa mutunul ayni kurrasmi ako ya mogow la son herema sugandi kelaw kerengeren jong minu mago bu yere la olu de ba nyini ka alakira ka dukene nyini ni u ka nyogome kola donu yi walma nu ka panvew yi ko mo de ba sorobi mogo minu be tawassulu ke ka bu ka so ka tu nyeda alakira daroka ya ka kuma damne ni wi akwala kira yere join ko kira wa man huwa ayatul kubra limu'tabirin ko ale de ye kira de ye kabako mogoy miri bagay mogo min bi miri ale de ye cheye ama fajabo ama bajabo a fami fana ya lamo ano tlala nyogona kasoro amata yorosi a muso min ya jigiye wati don nana o fana tlala la ko ni bi kabako nyini miri bagay ko ala kiradu wa huwa ni'matul uzma limu'tanimin wa qala di nema bay tono nyini nay akoni kuma info kore jumai akwala kirama sallallahu alaihi wasallam ako saraita min haramin laylan ila haramin kama sara fi daj kama sara al-badr fi dajin min az-zulab akwala ka kuma kore mu kwala kira di tamana shufe kabolla horma misri la makka kata la horma misri la jerusalem no e betel muqaddasi kwa e surata ma minge kwa misali binafo kolot letan nani obe dibi fara chogo mi ko kira ka sanat yele misali biti akwa yo minge ko de labana wa bitta tarka ila an nilta manzilatan min kabi kausain lam tudrik wa lam turammi kwa kan tagamai kwa labana dugubi je ale de danike kira de danike mogo be danina kwa la ya dani be fara ɲɔgɔn kan ka di kira de ma ka ale de bila benye ma bi joro o joro ɲini diine tɔgɔ la bunyana kwa la ya joro be fara ɲɔgɔn kan ka dama kwa ni ala gerla ɲɔgɔn na ani ala surunyana ɲɔgɔn na kuina fo kala na tajuru wa ko kira yo yoro mi soro ko mamu soro lam tudraku qabla mamu soro ka kwanye wa lam turami wa mayeret no miri ble ko bi soro no e mustafa akani vayazi kono ka kira valeri fiye anaye joro mi ta ko fiye ko wa qadamatu jami'ul anbiya'i biha war rusulu taqdima maqdumi ala qadam ala kira sallallahu alaihi wasallam nabi nyuma minun temena kira minun temena ko lu kunya ka barake dedi kira shima temeya fi barake kirai nabi nyuma shima temeya fi nana ale de ka furu yiri kare ola kuna fora prida mina dugula yani ga prida na aka yoro de billabe minun bi yoro labe olu ye labengela ude ka kon prida ye prida mina soro yoro de bana wa ko dine akundigi dine patron dine nyetaga baga dine da min yogona te patron mi ni barakela bi barake ka kwanye ko de mustafa sallallahu alaihi wa sallam semeni kala in kodi ako kirama wa anta taktari usab attibaka bihim fi mawkibin kunta fihi sahibul alam ako kira ko ale de ye bili wolon flanchi ala yo chinai katanai wa ako bara in kama ala ya se joro la joro minyo anati mindira damvema ale de jonjontigi sahibul alam ale de ye patron sebeni kala inga kumana mogobe joro nyini o joro ko ayo be majigi sana yele ala ye bunye min dama na ka bunye min dine ma ala joro bi nyini ko kira ka sana yele yo joro be majigi khafatta kull makamin bi ifadatin iz nudita birraf'i misla al munfarid al alam joro kwa ye ulu majigi mogo minu ngolo ku bina bunye ko kira ka bunye yu ka bunye majigi tuma mina ale wele ladi
amma nyini ne ala ya baga made ka wele na aya wele fana katana e kumina ko minanga kabako de yira ila linuriyahu min ayatina okmana niye ni shidon kabako feve mina ala kira ko kono atobe bi kuila wala o kabako ni ala sona nyata kuma kandama do bi ula amino de dima ala kira sallallahu alaihi wasallam ako wa min zalika ayatun ajaib ma ra'ahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam kira kan insana ile kono ay fen chamay ala ye fen chamam bangay aka munumunu kono ala ye kado do udama katla ka baga do wirala ala yuke ka kado do udama katla ka mugo do wirala ulu kechugo atemena sira do fe ay fen do wiye o fen nu ko ulu de wirila ko kabako o kabako ye jumei ay fen folo folo minye tuma mina na jibrila e bara damine o fen folo de ye kwa ay jien e dunia ala e jien yirala ayo yirala ra'aha bi surati ajuzin wa zalika alamatun ala annaha taftin mutaallikina biha wa hiya laysat ala shay'in ala e fen folo mi yira ala aka surata mana kaba ko folo mi yira lala o ye jiedi ala ye jien yira ala ka jien misali aye musokoroba do ani jibrila tara se musokoroba ima aye jibrila nyinga ko ni musokoroba nye join akwa ma ko ni musokoroba ko ni ye jiedi ko ala ye jiedi yirila am musokoroba lama ka sababu ke muye mogo de nyani de shew fo mogo mi ngui bi jien nyini ka soro ni mogo mi dulana ki ba nyini jiete fenye femi ma bi dulana ni bi dulo jiena ki bi dulana de ka ala koke ngani ki bi dulo jiena ki bi fewre nyini jiere de yasraka ki ka nyina ma yatinye o de la kira isa alayhi salam dondo ale kumana ka mogo fe aketo ka jie defini ka nyefo ako ma'ashar al hawariyina ayyukum yastati'u an yabniya ala mawjul bahri daran ayaka jimakulu faranyonga dondo ayu waju ako joni be awlade ko bise ka sojo baka ka sojo bajika joni bisola qalu ya ruhullah wa man yaqdiru ala zalik uko yala kan nisanima joni bise ula ako iyyakum wad dunya fala tatakizuhu qararan ako naya do mugo seka sojo bajika okuma ne ba mani jien mugo de ba fo kwa bi jien jo mugo mi ngwa bi sojo baka mugo singende ka jien dembo ni kitabu la jema wa isu sahaba wa tabi'in ibi isa kanil ladlikain suray sidna ali ale misali do di jien ka komi kira e fen folo mi kabakola o de jien wabi kamugo ka dine boybulu kasoro ere bulu ibe dine na kasoro itala fo ita ke jien kanuko jien denya o de be dine boybulu kasoro ibulu ibala sina ali kodi kitabu kono gurul hikam wa durarul kalam ako e dunya sukul kusran sina ali ko jien sugudi kira ya ye am sukoro balama ali ko jien sugude sugumi ma shima le sugu jofolo ku yeto no soro mugo dona ni jien de ay illa bana labango jugu yala ya mugo kera jien denye isa jugo manye ni kibi jien sugu jo kwa bi laba jien mi yira la kira la am sukoro balama oni kiba sugu jo iti tono soro wa ika jagotiye doni kala werebe ali ka kuma ni sinzi ale kodi ako ta'amal fil hujudi bi ayni fakr tara dunya daniya kel kiyali wa man fiha jami'an sawfa yufna wa yabki wajhu rabbika zul jalali wal ikram ishairu kodi ako ko jate bine ban e ka ko fleli ke jien laje jien ere soroli laje e be balaki ya kono di ibi balaki ye jien kono wa ibi balaki tale fanai
ibi ka tleni ke i ka yoro lai hali yembeti don yere kuma te nyebe ma o kuma ka wati ni ngono ku i ka jie fleni miri nyei jie fleni jete mine nyei ki bi na jie iba fo tilisitri tama de nana ya ka tilisi bamba ata kuma sela aya ka tilisi che katana yere ko jie misali biti haklitri ko wa ku i ka don fenwo fembe jie kono wa man fiha jami'an sawfa yufna fefe be jiye kono ko doni kwa bebi ba karsatara futuru bisi yerema ko foyti na toy wa yabki wajhu rabbika zul jalal wal ikram foyti toy fo ala nyada farikolo minum be kallama ka kwa farikolo be na tlaka suma tuma mina nikibi nyini misali folo mi nikira udi akatagama kono ay minyi ay kabako minyi akatama kono o misali folo folo o de kerani ay jede yi soroya minyira la musukoro baya siraka ay fen flana jumenyi no fana bala kalimaniya dibi kabwana o de shaytanai iblis ra'ahu muntahiyan an tariq ayaye shaytana firlembe sira kerefe aye jibrila nyininga akoni ye joy akoni ndeye adama jugui ninde adama jugui ninde adama deun jugui ala ye ninde ko fo ni mami tugura ko kwa bi ani olu ke ka janema fa e shaytan o shaytana mi nyenama ya kono ale de kam sa adama de nofe jibrila ni kira ka baro kono tuma minna na ye shaytana yira le ala uka kuma uyele mani kono doni kela bado be famutigi bado ale misali dodi ako adama jigine dugukolo kaya anfa adama tuma mina jigine ya ala ye jibrila chama anfa adama ma ala ye jibrila chama kana fen sabadama fen saba الدين والقلق والعقل ajigine dugu kolo kaya niye kitabu laje rawdatul muhibbin ibni kumay surako an fa adama jigine kwala e fen sabade dia jibrila ma kwa kana di adama ma o fen sabaina kwa kana beta de adama ka kelim wala kelim pew ako ta jibrila di tofla kasi dine jogo nyumaya ani hakli jibrila nana ya adama fu ayu yirala akwala ko ngana ni yiri laika kelinta kabwala na tofla kasi jibrila kele ku yira adama yu laje ni famuye ku laje ku jatimine ay haklita ko baradisila ako jibrila ma kuini tofla ingata ini nungata o yoro indela dine ani jogo olu de kumana jibrila fe wala ye an ya maruya ni adama ye haklita kwanga faraka haklitigi dinetigi haklitigi jogotigi akonga ala ko ka kangarda ni fe sabay son fe sabadu fe sabawere be koko fiye obeni sababu ibulu pew fe sababu meni be mo bulu o fola e jumeyi ni ngadi nenni hawa yafsudu din wa shaytan yafsudu alquluq wa nafsu al-amara yafsudu al-aql akoni fe sabai jugu sabade fana benna o jugu sabai o fana ka kundigiya be jugu bayere bulu ni ngadi nenni ko bi mo ka dinechi hawa yafsudu din meni ve alne ala ya haramu mba fe mbake ko bi mo ka dinechi ere kisigi ka miridro ala ye fenjoli haramu fenyene ma wirete fen fitinu mbe ni ngadi nenni negedu innege la kama muqaddama juliya ka dinechi annege kama konni dingo bi mo ka dinechi shaytana bi jugo nyuma yachi shaytana ti jugo nyuma yafe shaytana mogo te mogo jugo nyuma fe mogo jugo te jugo nyuma fe
o la ko jugu ɲuman shetana de bɛ o tiɲɛ n'a yɛrɛ ma se ka min tiɲɛ a na mɔgɔ jugu dɔ bila i la o b'i ka jugu tiɲɛ o kumana a point sabanan in ni hadamaden ni nafsul amara yafsudul aql ni de bɛ hakili tiɲɛ ni bɛ fɛn fɛn kɛ hakili b'a yira a la fɔlɔ est-ce que a ka ɲi a bɛ se ka bandi o la kira ye kabako filanan min ye o de kɛra a ka sanayɛlɛn kɔnɔ shetana ye o shetana in mɔgɔ kan k'i janto o de la a ka kabako sabanan a ye min ye kaburu masita bintu firaun wa shamma minha ra'ihatun tayyiba u ka tagama kɔnɔ u taara se yɔrɔ dɔ la sankolo wolonfilanan tuma min na n'u sera yen kasa dɔ de funtira yen o kasa in a ma ɲɛ fo kira ye Jibrila ɲininka ko nin ye mun kasa ye wolon dɔ bɛ u y'o tigɛ u taara se yɔrɔ dɔ de la kasa de funtira kasa in ka di kojugu a ye ɲininkali kɛ a ko nin ye mun kasa ye Jibrila ko kira ma ko nin ye Firawuna den de kasa ye a n'a mɔdenw Firawuna kafiri don a bɛɛ b'a kalama kuranɛ kɔnɔ kafiri si tɔgɔ mana kuranɛ kɔnɔ min tɔgɔ ka ca komi Firawuna o tɛ yen kira si tɔgɔ ma caya kuranɛ kɔnɔ kira min tɔgɔ ka ca ka tɛmɛ Musa kan sabu ale de bɛnna waati ma ani Firawuna bɛnna waati kelen mɔgɔ kan na gɛlɛn don a den dɔ de bɛ yen o de tuubira ka tugu Musa kɔ k'a ka limaniya dogo Mashita ni u kunkolo bɛ digi u bɛ fara ɲɔgɔn kan u yɛrɛ de bɛ kunkolow foni don dɔ la ale ka pan de tilala la walima i k'a fɔ a ka kunfunna ka bin o tatɔ a ko bisimilahi a balimamuso wɛrɛ bɛ yen o de y'o mɛn o taara fɔ Firawuna ye ko i den y'i janfa ala wɛrɛ b'a bolo min t'i ye adamaden n'i ye limaniya sɔrɔ i ka limaniya kan'a to foyi ka tulon k'a la limaniya de ye fɛn ye n'ala y'a d'i ma limaniya de bɛ jɔn kisi limaniya de b'i ka diɲɛlatigɛ batigɛ cogo ɲɛ ni mɔgɔ ko a b'i bagabaga la k'i ka limaniya tiɲɛ jɔyɔrɔ dɔ bɛ yen n'a sera yen i bɛ jɔ o tintin kan hali n'o bɛ bɛn i saya ma Firawuna y'a denmuso in wele k'a ɲininka a ko tiɲɛ don a ko ne bɛ ala de bato ala min ye ne ma ye e yɛrɛ ma don i ka jama ma don a ko n bɛ fɛ i k'i miiri i ka ŋaniya yɛlɛma ne de ye tɔɔrɔtigi ye ala ne don o la i hinɛ bɛ na denmuso in ma bɔ a kan kan Firawuna ka jennikɛyɔrɔ de bɛ yen Paul hadamaden bɛ bila min kɔnɔ k'i jira a y'a den wele ka na k'a sigi den minnu b'a bolo ka na n'u ye k'a jira a la n'i ma sɔn n'i ma sigi fiyewu i n'i ka limaniya i n'i denw min bɛna k'aw la sa i b'o ye de i n'a fɔ kumani in daw deli m'o la cogo min k'a ti f'i ye de k'i b'a ye de a bɛ faamu wa den ma segin a kɔ u y'a den kelen minɛ a yɛrɛ ɲɛna k'o bila fɛn kɔnɔ k'a jira a ma bɔ a kan kan ka den wɛrɛ minɛ k'o jira o fana a ma bɔ a kan kan u y'a den bɛɛ kɛ ten k'a ban fo ka n'a tɔ to min b'a bolo min b'a sin na a dusukun ko a bɛ yɛlɛma ye de o de kumana a fɛ a ko n ba foyi tɛ ɲɛfɛ alijinɛ kɔ kana bɔ i kan kan u y'o den fana minɛ k'o kɛ ten k'u b'a yɛrɛ kɛ ten a ko a fa ma n mago bɛ layidu dɔ la ni n denw kolo i b'an fara ɲɔgɔn kan a ye yɔrɔ dɔ fɔ a ye a ko i b'u don yen a ko n jɛna ni o ye a y'a denmuso minɛ k'a faga o fɛn ninnu de farala ɲɔgɔn kan o kolow ka taa don o de kɛra kasa duman ye mɔgɔ min ye ala ko kɛ ka ala bonya ka ala gasi sigi o de kolo kasa taara poyi fo kabakolo 7 na limaniya bi ten de n'i y'ale sɔrɔ ka na tulon k'i ka limaniya na adamaden ka limaniya fɛnba don a ye kabako 4 min ye o de ye almujahidun fi sabilillah ra'ahum bi surati qaumun yazra'una wa yahsuduna fi yawmayn a taara sɔrɔ jahadikɛlaw ala y'o misali de yira la sɛnɛkɛlaw a ye sɛnɛkɛla dɔw ye u bɛ sɛnɛ kɛ bi sini u b'a tigɛ sɛnɛ bi kɛ bi a bɛ se sini a ye Jibrila ɲininka ko ninnu ye jɔnni ye ko ninnu ye jahadikɛlaw de minnu wulila ka jɔ n'a fɔra jahadi nbamuru ko tɛ
bamuru jahadi o ye jahadi u bɔtɔ la kira ko an bɔra jahadi fitinin de la an bɛna jahadi belebeleba la o ko ye jumɛn a ko ni jahadi de hadamaden k'a ni minɛ ka bɔ a diɲɛ ko la ka ala ka haramu to yen ka halala kɛ jahadi man b'o ye jahadikɛla minnu bɛ jahadi la bi o sira kan o dogolen tɛ a ka kabako duurunan a ko kutaba'ul fitnatu ra'ahum bisurati unasun taqtaridu alsinatuhum wa shafa'ahum bimakaridi minan nar wa hum allazina yaktubuna bayna an-nas bil fitna wal kazbi wal ghish hal naka kuma dana ni mashina abe shina wajulu akwaye jamakulu dawde ye soroyala u ye cogo man kwa y'a sɔrɔ u dawolo o de samanen do ka dawolo piripara ka nɛɛ sama ka bɔ janɛmɛ janw gɛmɛ k'a sɔgɔ masiba bɛ ka jig'u kan a ye ɲininkali kɛ ko nin ye jɔn ye a ko nin ye kutubakɛlaw de kutubakɛlaw o kɔrɔ ye di dɔnnibaw dɔnnibaw minnu bɛ jɔ minibaru kan ka kuma mɔgɔw fɛ a ko o de ye ninnu ye minnu ma sɔn fiyewu k'ala ka tiɲɛ ta minnu kumana k'u kɔmɔgɔw la fitinɛ ni diinɛ tɔgɔ ye minnu kumana k'u kɔmɔgɔw la fitinɛ ni diinɛ tɔgɔ ye a ko ninnu de don kutaba'ul fitna k'u dalannɛ o de préparalen don ka janɛmɛ jan kɛ k'a sɔgɔ olu ka kuma ye fitinɛ de wa u ka intérêt kama k'u bi galo tigɛ u ka intérêt kama u bi janfan kɛ a bɛ faamu ne hakili la e yɛrɛ y'o ko tɔ faamu sa hali ni maa ma kuma dɔnnikɛlaw caman y'u yɛrɛ mako sa k'u yɛrɛ janfa diɲɛ kama bonya tɛ dɔnnibaya sanfɛ o tɛ yen bonya tɛ dɔnnibaya sanfɛ dɔnnibaya sɛbɛ kelen a ka fisa sɔrɔtigi joli ye o ka ca kojugu nka fo a ka sɔrɔ dɔnniba in a y'i janto a yɛrɛ la o de la ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko sayati zamanu ala ummati la ya'rifuna al ulama illa bi sawbil hasan kira ko diɲɛ ti wuli fiyewu fo waati dɔ ka na ko waati ko dɔnnibaw tina dɔn fiyewu ko fo n'a kɛra o don fini ye karamɔgɔ fini k'u bɛna dɔn ni o ye ko dɔnnibaya jugu tɛ wala ya'rifuna al-Qur'an illa bi sawtin hasanin wa ko kuranɛ yɛrɛ tɛna dɔn fiyewu ko fo n'a kɛra kalangandumani ye kaani ka di a bɛ legelege nka kantigi yɛrɛ jogo ka jugu sɛkili wulu ta ye ko kuranɛ bɛna kɛ ten kuranɛ tɛna dɔn fiyewu fo kan legelegeli n'i y'a dɔw ka tajwidi lamɛn n'u y'u kan fili e yɛrɛ min t'a kɔrɔ dɔn f'i dusukun bɛ kɛ tan nka kuranɛ bɛɛ b'o min yɛrɛ kunkolo la est-ce que ala b'o bolo est-ce que a mago bɛ ala la e yɛrɛ ka sigi dɔrɔn an ti maa si yira i la e yɛrɛ k'i sigi dɔrɔn i ka dɔnnibaw filɛ o la imam bakir ale ko qura'ul qur'an salasatun kuranɛ kalana mɔgɔ saba de don mɔgɔ saba rajulun qara'a al-qur'ana fattakazahu bid'atan wa istajarra bihi al-muluk wa istatala bihi ala nas kuranɛ kalana fɔlɔ fɔlɔ mɔgɔ min ye kuranɛ kalan ka kuranɛ kɛ marchandise ye susaraka bɔyɔrɔ faama min mana na kalifa i la ka dɔ sɛbɛn ka d'o ma ka dagajuguw don ka d'u ma ka kuranɛ kɛ marchandise ye k'a kɛ jagominan ye k'a kɛ ka dan sago mɔgɔw kan ko kuranɛ kalanna fɔlɔ ye o ye ale ka kuranɛ kalan bɛɛ ye ko n y'a kalan wa a b'o de kɛ ka mɔgɔw bagabaga mɔgɔw bɛ siran ɲɛ ni o de ye k'a sɔrɔ kuranɛ kalanna siran man ka kɛ ale ɲɛ kuranɛ kalanna ye maa dilala de ka mɔgɔw jogo ɲɛ sabu ala y'o de fɔ a kɔnɔ ala fɛ ya rabbi ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye ala ka dayɛlɛliw kɛ ala ka gɛrɛsɛgɛw foni ala kira bonya kama kuranɛ barika kama
sallallahu rasul wala ni kuna foni be bara nunu kuncɛra ni bayatul islami dili cɛw caman ni muso caman ma an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ɲinanta kɛra hɛrɛ la cogoya min na san wɛrɛ ta Ala k'o yira an na nin bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman bɔra an karamɔgɔba min na n'o ye Aseyidi Sharif Usman Madan Haidara Ala k'a ɲɛmɛ a la a bɛ dugawu min ni welewelekan min kɛ su o su don o don jamana in ye Ala ka jamanaden kelen o kelen kɛ k'a dɔn a ye dugawu ninnu fana Ala k'u minɛ jamana in ye ka ani silamɛ dugu bɛɛ lajɛlen foli ni wale ɲuman dɔw ye aw ta ye aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ka waati wɛrɛ yira an na Ala ka waati wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chiende me. Tinya wilila